Ayiwa biye ka dɔ tarata ye Yusu ka dɔ ame masara mani fo ninga awale ɲuman dɔ ale min ye ka dɔ dugu jɛ anw kɛnɛma ɲana biye ka dɔ kalo tile 17 ye o tu kalo do san 2021 lamɛnbaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔka mun kɛn bɛ i ka dɔ k'u wasa don groupe renouveau la kunnafoni ɲumanw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gwɛlɛya ye an b'u fo ka timinandiya i ka dɔ an'u ka wulikajɔ la maa mun bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bɔlɔlɔ sira kɔni dayɛlɛlen don anw fɛ walasa i k'a dɔn an kana tɛmɛ kunnafoni dugula k'a ka dɔgɔ o siratigɛ la e ni ne an bɛ studio Bamindaw kɔnɔ i k'a dɔn Bayini Fofana cɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn n'o bɛɛ tali kɛ Yusu Tarawele la Yusu Karafati ne yɛrɛ bi yan Lamusa Sanogo la Jos an fila i k'a dɔn an bɛ studio Bamindaw kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ min ye kunnafoni di gafew ye u bi i k'a dɔn faransikan de la an ka se ka yɛlɛma bamanankan la maaw ka se ka lafiya sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gwɛlɛya ye ani arajo caman tigɛ bi ɲɔgɔn bolo ka dɔn kunnafoni carili la Yusu an b'a daminɛ arajo danbe la Kɛrɛwani ka lamɛnbaw fo k'u waleɲuman dɔn o Kɛrɛwani kelen kɔnɔna na arajo bɛnka bɛ yen n'an bɔra ye arajo danbe ale bɛ ka dɔn Jijeni Jija n'a ka cɛdenw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Janjo Masa Bɛnkɛ i k'a dɔn arajo yɛrɛ ko tigi n'a bɛ si ko fɔ Samara la i k'a dɔn Bɛnkɛ Jangɛnɛ k'a fo ni ka a waleɲuman dɔn i k'a dɔn a tɛ sɔn ma fiyewu Jangɛnɛni Engo Bɛnkɛ don Janjo Masa Bɛnkɛni Mɛlɛkɛni ha i jɔra Bɛnkɛ la Petini ko di ayi a tɛ Janjo Masa ko di a denkɛ ko di maa kun ti di kun ti kɔ ko bana n'an bɔra ye an bɛ taa i ka dɔn Welesebugu la faso kanu lamɛnbaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Kolomasa bɛ yen Kolo Karimu i k'a dɔn k'a Tarawele a n'a ka filamuso an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Buguni kunkan lamɛnbaw an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn Banimunu cɛ kɔnɔna na nin waati in na an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ yen Masabilakura an bɛ a fo ni ka a waleɲuman dɔn Bafanda i k'a dɔn k'a ni ɲɔgɔn kuma Yusu n'an bɔra ye arajo Daka ale bɛ k'a dɔn k'a fɔ Marakakungo i yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yen an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn ka Adama Dumuya fo i k'a dɔn nin waati na Marakakungo n'an bɔra ye i ka dɔn an bɛ taa Kiɲɛbakaw fɛ yen Danaya FM Bujalo n'a ka cɛdenw u fo ka timinandiya n'u ka wulikajɔ la sɔgɔma nasanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la ka taa i k'a dɔn arajo Naro FM min bɛ tali kɛ Mamutu Mali n'a ka cɛdenw Yusu min ye an ka an baramaw ye olu b'an sɔrɔ ka sababu kɛ o ye an bɛ ka dɔn Naro FM baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Jurakaw fɛ yen karɛri kɔnɔna na Amadi Daɲɔ k'a fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na min bɛ tali kɛ i ka dɔn Tiɲɛdugu la u sɔgɔma na nin waati in na kunnafoni ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Yusu n'an bɔra ye i k'a dɔn arajo wan lamɛnbaw a bɛ Tomiya kofɔ an bɛ Tomiyakaw fo ni k'u waleɲuman dɔn bɔbɔw bɛ yen dɛ an bɛ bɔw fo k'u waleɲuman dɔn Bois de do an b'u fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn dante foli min na u ka timinandiya n'u ka wulikajɔ arajo Ɲeleni ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Jongaga FM Yɛlɛmani ka Yɛlɛmanikaw fo k'u waleɲuman dɔn i k'a dɔn Dɔnba FM Karankaw k'u fo ka timinandiya la Karan Tobiri bɛ yen i ka dɔn Zumana Keyita k'a fo a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen arajo Dɔnba directeur a techniciens ni a baarakɛlaw kamalen calatigɛw sunguru an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani musokɔrɔbaw k'u fo k'u waleɲuman k'u bisimila i k'a dɔn Renouveau Télé sanfɛ Renouveau FM sanfɛ i ka dɔn Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔkan lamɛnbaw ka y'a bisimila Tarawele marhabani somɔgɔw ka kɛnɛ i ka kɛnɛ kɔni gorobinɛba in don mantɔrɔ si t'a la sisan y'a sɔrɔ i k'a dɔn a bɛ gabuguda la n'a ti na susu la i ka dɔn a bɛ na yira la wallahi k'i fo n bɛna fɔ ko Janjo Masa Janjo y'an den ye i y'o tɔgɔni min fɔ ne b'a ni maa y'a to ɲɔgɔn na Buramuso ɲalen n'a ye siritigɛya kɛ la ne bɛ maaya wele n'o ye ɲɛkumu dɔrɔn Dansogo ka sɔni in jama Ala k'an kunna diya Ala ka sababu ɲuman d'an ma Lajɔsi awa min ye kunnafoni caman b'an bolo kɔrɔ dɛ nka n'i y'a mɛn anw kɔni i b'a sɔrɔ maa dɔw de bɛ yen minnu b'an kumakan lase ani minnu bɛ jɛn k'u sigi min ye ka muɲu ka sabali ka bolo bila nɛgɛ bɛɛ lajɛlen la walasa anw bɛ se ka lamɛn cogo min yalima an bɛ se ka mɔn filɛ cogo min o kɔnɔna na awa min ye an bɛ n yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye Sedina Umar Keyita n b'a fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati min ye aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen ba min dɔgɔkɛ Fuseni Dawu n b'a fo ka waleɲuman dɔn o ka kan Dara Bɛnkɛ don o ma an tɔntɔn ne tɔntɔn dɔn i tɔntɔn mangamani don a kɛlɛyara sa dɛ n'o tɛ ni mɛlɛkɛnin
nga nya sa tonton di doya fe awo ka fo ka wala man don ni zeda ale bolo be minye difula awa ku yate keita ka fo ka wala man don awa minye ale be reception na jamadu ku kefa minye ka sécurité renforcée ma la jo sa na bla da gre la gare chef folo sana gare che je koroba je ni ba fo ka wala man don ablobila la jo si ma kun folo bi bolo Youssou ni adi amamina ni barka ye indicateur jiro nouveau aka bi tarata boli do boko basaba kɛmɛ saba bi wolonfila ani fila Youssou dɔ kɛra fasirikɛba a kuma bɛ fɛn min kan o ye sirabaka kasara min n'o kɛra Senegal n'a bɛ Dakar ko fɔ Kaolack Youssou min ye k'a dɔn anw ni Senegal cɛ sira kɔni ye a baaraw kɔni jɔn bɛ taa ka sigi hukumu kɔnɔna na ministre ye yamaruya kɔni da ka kɛɲɛ ni k'a dɔn wulikajɔ min kɔni kɛra i ka dɔn n'a kɛra sababu ye ni bɔra a ko la ni min don bɛ a ko la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ni faamuyalibaliya don bɛ a ko fana la a ko min ye ka dɔ kari don kalo tile 15 utu kalo san 2021 Youssou ko siraba kasara cɛjuguba dɔ kɔni kɛra i ka dɔn min ye anw ka fasoden dɔ kun ye chauffeur ye camion na Youssou a tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ Kaolack n'o bɛ Senegal ko fɔ a ko min ye ka dɔn taxitigi dɔ kɔni nana k'a bi don ale ni mobili wɛrɛ cɛ n'a bɛ wele ko troisième position Youssou a bɛ i n'a fɔ mobili kɔni taara yɛlɛ taxi nga ma naani Youssou i ka dɔn k'a fɔ olu bɔnɛnɛ u ni na olu kɔni kɛra surplace ye kabini o kɛra jama fɛrɛnta bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Senegalikaw la foyi tɛ ka ye ka to yen bilen Youssou min ye i ka dɔn an ka bolimafɛnw ye Youssou kɔni ye hiriri kɔni kɛ a kan tigɛ ma dɔn a nana an ni ŋana ni ɲami ye fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ u ɲɛtana kɔni kun ye i ka dɔn Mali mobili kɔni ye fasikɛba ko ministre n'o bɛ i ka dɔn Madame Dambele Madina Sisoko ko fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ sani ko in bɛɛ lajɛlen ka basigi min ye an ni Senegal cɛ sira kɔni ye ko k'a baaraw jɔ fɔlɔ a ko in kɛra cogo di dɛ n y'a fɔ kuma daminɛ ko karido de don kalo tile 15 cɔcɔ kalo n'a bɛ utu kalo kɔni ko fɔ taxi dɔ de kɔni bɛ fɛ ka jagoya bɔ ka na troisième position na Youssou waati kelen la min bɛ tali kɛ anw ka kamiyɔnbola ye Youssou k'a kɔni tun bɛ fɛ ka tɛmɛ o kɛrɛfɛla fɛ o y'a sɔrɔ mobili wɛrɛ bɛ ka na Youssou a ma ɲɛ min kɔ kɔni yɛlɛla a kan maa naani olu ni tora a ko kɔni da la o de nana ni balawu ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ka dɔn sifuw ye Senegalikaw olu bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ u ɲɛ tana kɔni ye Mali mobili kɔni jɔlen Youssou n'u ma taa hiriri kɔni kɛ o mobiliw kɔni ka Youssou i k'a dɔn maa caman kumana a ko kɔni da la nka a ma ɲɛ min kɔni kɔ min ye anw yɛrɛ ka fasodenw olu kɔni kun ye u yɛrɛ minɛ a ko kɔni da la nka a bɛ ka taa taabolo min na nin tɛ ka taa maa si dimi sira kɔni fɛ ni dun ye anw ni i k'a dɔn ka fɔ Senegal lajɛ Youssou badenya sira de b'an ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnya de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni nana kɛ sababu ye ni ka ko tɔ yɛrɛ kɔni gwɛlɛya faamuyali kɔni mana ka daminɛ Kayi ka taa Djiboli frontière la Youssou ma ɲinɛ Youssou wulikajɔ fana kɛra o yɔrɔw kɔni na dɛ min bɛ tali kɛ taakasigi kɛbaaw la min ye ka dɔn k'a fɔ an ka fasoden dɔw fana ye olu ye wulikajɔ kɔni da ni ka o bolimafɛn dɔw kɔni sɛgɛrɛ parce que b'a ko k'a kɛra kunnaja ye bari sabula u tun bɛ na hiriri kɔni kɛ Senegal mobili minnu n'olu fana bɛ na ka n'u jɔ Katiyanfan fɛ ko nka wulikajɔ barika bonyana an ka jamana faamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la i ka dɔn maa min bɛ yen sa n'o ye ministre ye Madame Dambele i ka dɔn Madina Sisoko taakasigi ministre do a kɔni y'a jɔ a jɔyɔrɔ la ani maa min bɛ yen n'o ye ka dɔn Ben le cerveau ye fo ka taa se Youssou Traoré mɔ min ye k'a dɔn ka fɔ conseil malien des transporteurs olu ka maa ɲɛma olu kɔni y'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa ka maaw lasabali walasa i k'a dɔn maaw bɛɛ lajɛlen kana na gosi bere kelen na o faamuyali kɔni nana o ko la Katiyanfan fɛ ko n'olu kɔni kun tɛ ko kojugu kun bɛ kɛ dɛ a banna nga nga ministre nani sigi ka hakili jagabɔ k'a ye k'a fɔ nin bɛ ka taa cogo min na an ka i ka dɔ balo kɔni da dugu mɔ ni nka i ka dɔ jisumanin kɛ an bɛɛ lajɛlen kori ji la ko in bɛ se ka basigi cogo min na yanni ko bɛɛ lajɛlen ka se ka sen sɔrɔ i ka dɔ ɲɛmaw fan fɛ o de kama sa min ye kunun tɛnɛndon kalo tile 16 utu kalo san 2021 a y'a ɲini k'a fɔ a y'a yira i ka dɔ k'a fɔ maaw la fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni k'a fɔ ko min ye anw ni Senegali cɛ bolibaw ye ko ka o baaraw jɔ fɔlɔ yanni i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka se ka sen sɔrɔ nka
min ye Yusu Traoré ale kɔni mana a ko i k'a dɔn wulikajɔ kɔni kɛra fan caman fɛ u ye munumunusaluw kɛ ni ka taa yɔrɔ dɔw lajɛ fɔlɔ na place min n'o bɛ autogare kɔnɔna na ko mun kun kan ka taa i ka dɔn Dakar olu kɔni caman a jirala ka fɔ ko i ka dɔn taali kɔni jɔn bɛ bi passager dɔw ye o kuma kɔni fɔ ko u kana kunungo kunungo ni sariya kɔni dara ko kɔni mina ni gɛlɛya ye bibi na maa mun bɛ n'olu dayirimɛ bɛɛ Sénégal sira ni ba Maliba ni ɲɔgɔn cɛ sira kɔni nka nka dɔwɛrɛ tɛ a bɛ bila minɛ kelen de kɔnɔ hakiliw ka se ka fara ɲɔgɔn kan jisumani ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen kori ji la walasa i ka dɔn baaraw ka se ka sigi sen kelen kɔni kan Yusu Traoré kɔni ye nin kuma in kɔni fɔ a ko nin kɔni bɛ bila minɛ kelen bɛ de kɔnɔ ɲɔgɔn faamuyabaliya de do nga ni Ala sɔnna ma jisuma kɔni bɛna ka a fura ye o ma fɔ Ala ɲin'a ma fana jamana faamaw k'u n'a fɛɛrɛ kɛ maa mun ka fɛnw tiɲɛna u ka se ka labɛn ni ka a bila a nɔ la Ala ka jisuma ka fura ye o de ye indicateur de niveau kɔnɔ ko an ni Sénégal cɛ sira jɔ mɛ fɔlɔ ka kɛ ni siraba kasara cɛjugu min kɛra ni faamuyalibaliya nana a ko la ni kɔni bɔra a ko kɔni da la nka a tɔ yɛrɛ kɔni kɛra ni bolimafɛn min yera hiriri bɛ k'o kan o cɛman in dɛ sigafo de nin bɛɛ lajɛlen fura ye lajɔ se an ka ministre ni Sénégal ministre olu kɔni bɛ kuma ɲɔgɔnya la min ye a ko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min n'o tɛ an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ Mali ni Sénégal an tɛ taa ɲɔgɔn kɔ cogo si la min ye an bɛ frontière la Ala de y'o kɛ n'o bɔra ye min ye malidenw bɛ taa jagola ye olu fana bɛna jagola yan o tuma k'a dɔn bɛɛ k'i bolo da i dusu la nin ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min ye k'a dɔn ni i ye dusu bila hakili ɲɛ baara bɛ tiɲɛ ne a ko nɔgɔyara sa ne bɛ sin ka i ka dɔn woro ta tigɛ ka di e ma i ka taa Sénégalais dɔ ɲini ka na n'a ye walasa ka ninkura fiyɛ an ka jɛɲɔgɔnya la ani Sénégal cɛ i bɛ se k'o baara kɔni kɛ o bɛ kɛ ni woro tigɛra ka di e ma mais min f'i ɲɛna Maliyɛn dama min bɛ Sénégal ani Sénégal ka dama min bɛ Bamakɔ yan o de ka ca an tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ n ko ne de bɛna kɛ sababu ye k'a tɔ sinsin ka taa dɔ ta Sénégal i tɛ dɔ ta y'angile non k'a dɔ fara an ka ɲɔgɔn kan donc e bɛ taa ni woro ye mais i bɛ tɛmɛ madame Dembele fɛ yen fɔlɔ Madina Sisoko ka yɔrɔ la donc o bɛ sira tɔ jɛya i bolo quoi Ala ka mun diya lajɔ si an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta bisimila lajɔ si ale k'a dɔn a kuma bɛ a ko de min ye k'a dɔn délibéré ale kumanen don a ko min ye dɔ kɛ ka journal don Ablaye Konɛ kɛ Ablaye Konɛ ale ka journal don Basiri Sɛnpara ale kumanen don a ko di min ye k'a dɔn ko caution nafolo dɔ i b'o bi miliyɔn da walasa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ se ka kɛ candidat ye cogo min na k'a dɔn au conseil des Maliens de l'extérieur kanbɔli la min ye k'i kanbɔ dɔrɔn min ye k'a dɔn ɲininkali tɔ min a sigilen don ko yalima o de kɛn bɛ ka tɔw k'a dɔn min ye olu ka kɛ cɛbɔ ye k'o de kɛn bɛ k'a dɔn ka dankari o la wa min ko bloqué lajɔsi min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a dɔn min ye congrès min bɛna bolo da ni u kɛn bɛ ka sɔn ni sigi o kan min k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔw kɔni bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu tɛna ye nin ko in na k'a sababu kɛ mun ye min ye k'a dɔn dantɛmɛ wale min n'o b'a la ko yalima k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko jɔnni de b'a fɛ ka nin ko in ta a ŋɔnɔ ma min ye k'a dɔn kunnafoni di sɛbɛn minnu bɛ yen min ye an ka bɔlɔlɔw sanfɛ fo ka taa se i k'a dɔn sira wɛrɛw fɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye au conseil des Maliens de l'extérieur o maa ɲɛmaa min bɛ yen k'a kɔni n'o ye min ye k'a dɔn a BBC la ye k'ale kɔni b'a fɛ k'a dɔn ka sira da bɛɛ lajɛlen ɲɛ walasa maa si ka n'i kan bɔ a bɛ gɛlɛya min ye nin ko in ye k'u kɛn bɛ ka ko kura don ko la koyi miliyɔn tan i b'o bin n'i y'o bin e bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye k'a dɔn min ye k'o ye caution ye min filɛ nin ye k'a dɔn min ye a kun ti dɔwɛrɛ ka ngara da maa wɛrɛw ɲɛ olu kana kɛ cɛbɔ ye ko ni dantɛmɛ wale min filɛ nin min ye k'a dɔn ko nin tɛna kɛ sababu ye min ye k'a dɔn au conseil malien de l'extérieur ni ka dankari k'a dɔn a ka ɲɛ t'a la wa yalima i k'a dɔn maa ɲɛnama dɔw kɔni bɛ yen olu b'a fɛ k'u kun bɔ k'a dɔn minnu hakili ka bon minnu bɛ se ka na ni fɛɛrɛ kura ye ni ka ninkura fiyɛ k'a dɔn nin jɛkulu in na ko a na sira da olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ o bɛ kɛ
a kunti dɔwɛrɛ fana min ye a ka dɔn maa dɔw ka fɔ la k'u kɔni bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ngara da maaw ɲɛ walasa maa si ka n'i kanbɔ a bibu si la ale ka tɛmɛ n'a ka ko ye k'a dɔn awa min ye nin ko ye k'a dɔn k'a kɔni gɛnbɛ i b'a fɔ k'a kɛnbɛ badabada a bibu si la ale de ta ye i b'a fɔ ko conseil des maliens de l'extérieur k'a dɔn k'ale yɛrɛ kɔni kelen da don dɛ mati sigɛ fanga la mati jala lajɔsi o min filɛ nin min ye a ka dɔn a ka conseil dɔ bɛ yen ni o ye a ka ganselikɛla ye n'o ye Sulemani Kulubali ye ale kɔni a ye kuma min fɔ ko miliyɔn dan i b'o bɔ k'o bin min ye ko congrès extraordinaire min n'o kɛra a ka dɔn o ka lajɛ balalen n'o min kɛra san 2019 k'o kɔni y'a jira k'a fɔ ne kɔni ma fɛ ka kɛ cɛbɔ ye e bɛ miliyɔn tan dasi min ye a ka dɔn ni maa kofɔlen ye a ko awa min ye nin yɔrɔ conseil malien de l'extérieur min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a ka dɔn min nafolo min kan ka don a la jamana fɛ k'o bɛ t'i jɔ miliyɔn kɛmɛ la min ye a ka dɔn ko 2021 ko miliyɔn tan ani duuru de dira min ye tiɲɛ yɛrɛ la hali cotisation dɔ bɛ yen ko maaw kan k'o sara a ka dɔn 76,000 maa 77 minnu ye conseil de base ye k'olu kɔni ko maa 13 k'olu dɔrɔn de y'a sara min ye ko a ka dɔn ko Abibu Sila k'ale yɛrɛ de b'a ka nafolo bɔ ni ka don yɔrɔ kofɔlen in na min a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔw ka fɔ la n'u kɛn bɛ ka ko k'u yɛrɛ ta ye k'u jɔ n'a ye ka ko n'o tɛ k'olu kɔni tɛgɛ tɛ bila o juga da la min a ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ a maliyɛn caman bɛ yen min ye a ka dɔn olu kɔni dusuma kasilen don nin ko in na dɛ min ye a ka dɔn sira kɔni bɛɛ lajɛlen labɛnnen don walasa nin ko in a ka di Abibu Sila ma ka wara da tɔw ɲɛ i ka dɔn walasa maa wɛrɛ ka na ɲɛmaa ta min dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a ka dɔn min ye Abibu Sila k'a bɛ cogoya min na bi ko olu kɔni t'a jateminɛ min ye a ka dɔn maliden min sigilen bɛ kɔ kan k'a dɔn a badabada k'a sigilen bɛ Mali la ko maa t'o kun dɔn ayiwa e kan ka maa mun kun kubara fɔ e t'olu ɲɛmɔ fɛn sigi mɛ yan ko congrès min filɛ nin min ye kalo tile 28 san 2021 k'a kan ka kɛ centre international de Bamako CICB ala k'an kunnaja Basiri Sɛnbara n'ale ka fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko délibéré Youssou ka dɔn indicateur de renouveau ale kuma mɛ ADEMA PASJ ale n'i ka dɔn jamanakuntigiya baaraw ɲinini san 2022 kuma kɛ bɛ a ko kan a ko min ye ka dɔn k'a fɔ mouvement bɛnkan kɔni ye a ma ɲɛma ko bɛnkan foyi tɛ i k'a dɔn ani ADEMA ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ a taara badenya bɔlila ye ani k'a dɔn k'a fɔ tɔndenw kɔni ye ɲɔgɔn ye nka ŋunuŋunu kuma cayara fa bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw kɔni ye k'a dɔn kuma in filɛ cogo ɲuman na dɔw ye k'a dɔn Seydou ka taama in fana filɛ i k'a dɔn filɛ cogo ɲuman na Youssou nka dɔw fana y'a filɛ cogo juguba la fasirikɛbaa kɔni y'a jira k'a fɔ maa bɔra n'o bɛ Modibo Danbɛlɛ kɔni ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ maa mun fara don ɲɔgɔn kan mouvement kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ o maa ɲɛmaa dɔ don vice président don commission finance la a bureau national kɔnɔna na Youssou secrétaire i k'a dɔn politique fana don section min bɛ i k'a dɔn sigida 4nan kɔnɔna na ADEMA tɔgɔ la Bamakɔ kɔnɔ fasirikɛbaa ko a y'a jira k'a fɔ min ye ka dɔn Modibo Danbɛlɛ ye ko bɛnkan foyi tɛ u ni Seydou Kulubali ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ mouvement bɛnkan ale maa ɲɛmaa kɔni ko fɔ n'u bɛ wulikajɔ la nin waati in na ADEMA kɔni y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Modibo ka kuma la k'a fɔ maa wɛrɛ ti kɛ olu ka cɛbɔ ye cɛbɔ bi bɔ i k'a dɔn k'a fɔ tɔn de kɔnɔna na Youssou k'a fɔ ko tɛmɛsenna bɛ na ka k'olu ka mɔbɔ cɛbɔ ye wa k'olu ti jɛn n'o ye fiyewu a kɔni kumana ni ka kuma caman fɔ a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ Seydou a kɔni taara bɔ olu kɔni ye o kɛra i k'a dɔn juma tɛmɛlen Youssou nka bɔli in fana la maa caman kɔni kumana dɔw y'a filɛ cogo ɲuman na o man ɲɛ min kɔ min bɛ tali kɛ Modibo la ale fana bɔra ni ka ɲɛfɔli caman kɛ Seydou Kulubali ka taama min kɛra ka taa bɔ olu kɔni ye u ka jabala la Youssou ko nin ko in kɔni a kunkanko kibaruya cayara kosɛbɛ i ka dɔn bɔlɔlɔ sanfɛ ale ni ka dɔn dɔnkibadu sɛbɛn caman na o de kama ale bɛ bɔ ni ka ɲɛfɔli kɔni kɛ tiɲɛ don tuma caman na ADEMA kɔrɔnin a maa dɔw b'a kɛ jagokun ye nka an bɛ don min na komi bi min ye ka dɔn
dɔn k'a fɔ maaba mun b'a kɔnɔ bibi na ani sifin mun bɛ yen n'olu cɛsirilen don olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu tɛna u yɛrɛ to maa si bolo bilen u k'u sago kɛ i k'a dɔn k'a fɔ adama kɔni na adama ka cɛbɔ bi kɛ i k'a dɔn adamaden ye min ye wulikajɔ kɛ kabini lawale kɔnɔna o baaraw fana bɛ sigi sen kan k'a fɔ maa wɛrɛ bɛ na i k'a dɔn k'a fɔ ni ka adama feere o ma wa k'olu ti jɛ n'a ye fiyewu adama tɛna kɛ ye cogo si la maa si bolo o de kama u ye hakilina jigin kɛ k'a fɔ min kɛra san 2018 adama kɔrɔnin na ko ale bi a bɛ kasi la koyi a ɲɛji de bi ka bɔ olu tɛ sɔn cogo si la o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka sigi sen kan ko de kama u b'a lajɛya bɛɛ lajɛlen ye ko bɛnkan foyi tɛ u ni i ka dɔn Seydou Kulubali ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛɛ i ka dɔn mouvement bɛnkan maa ɲɛma ko fɔ adama i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ don min na komi bi a maa baw bɛ adama kɔnɔna na nin mot dɔw yɛrɛ ka gɛlɛn koyi pour d'emblée l'adama a toujours eu des mauvais fils à son sein qui essaie chaque fois de moyenner c'est parti au grain de l'air. Adama tonden no be olu ko lu ba fe ka parti ke nafolo nyini kat no mada ka ke nafolo nyini sirae a vote tonden no anga ke tonden do ide Patrick Abako ako mi ka do adama tonden do ayusu kolu do be fe ka adama ko ninget no ni yoro ye o lu kon dina jenna o ye cogo shila o ngami nye ka do ma do be ka kolu nyebe ma do bolo jalawo dibi ni na tonden do mu me ku ka korota doni ni pmai wala sai ka do adama ka se ka to seru ko ni mbolo akolu ci jenna ye cogo shila min nye adama tonden nye o lu kaleka e fe min nye yuso amedo mene ko mi bi na manya ka foko chebo na kɛ san 2022 kɔnɔna na a bɛ kɛ adama tɔnden de ye a tɛna kɛ tɛmɛsenna si ye parce que b'a ye o kuma fɔ o y'a jira k'a fɔ ko i ka dɔn wulikajɔ dɔ kun kɛra lawalew la Seydou fɛ ko adama ka se ka na fara a ka jɛkulu kɔni nka ko adama ye parti ba ye cɛmɔgɔ y'o kuma fɔ min ye adama ma ɲɛma ye ko adama ye parti ba ye an bɛ don min na i komi bi adama tɛ se fara i ka dɔn k'a fɔ tɔn foyi kɔni nka k'u y'u sɔnni sigi o ko kɔni nka Yusu nka a ko min ye kɔnkɛrɛw ye Yusu o baaraw fana bɛ sen na bari sabula laseliw dɔw kɔni jira la k'a fɔ kɔnkɛrɛw bɛna kɛ hali a ti mɛn min bɛ tali kɛ section caman me o yo o biro la kura nga bara bina to fɛn min bolo o ye kɔngɛrɛ kɔni ye nga min kɛra i ka dɔn san 2018 ɲina o ti kɛ fiyewu tiɲɛ do bibi na o ni i ka dɔn cɛmɔgɔ bɛ buru fiyɛ i ka dɔn da bɛ buru kelen na bi u bɛ i ka dɔn baaraw kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ u hakilina ye kelen ye bi n'o bɛ tali kɛ maa wɛrɛ tɛ kɛ cɛbɔ ye ni adama tɔnden tɛ nga u bɛ fɛ ka kɛnɛ di maa mun ma o de sifinw ye olu gɛrɛsɛgɛ lajɛ cɛkɔrɔbaw ko dɔ kɛra ten sa min ye ka dɔn sifinw fana ye olu gɛrɛsɛgɛ ka se k'a lajɛ bari sabula ko adama k'a ye don caman taama a ye don caman ye a ɲɛ la san 30 ni dɔɔnin a y'o i k'a dɔn k'a fɔ o kɛ politiki binna kun kan an bɛ don min na i komi bi k'a ye fɛn caman dɔn sirafara caman dɔnna a b'i k'a dɔn fɛn caman dɔn politiki binna kun kan fɛn caman kɛra sifinw fana ɲɛna olu bɛ caman fana dɔn o de kama an bɛ don min na i komi bi olu kɔni y'a jira k'a fɔ maa wɛrɛ si ti bɔ yɔrɔ wɛrɛ la k'a fɔ k'i bɛna i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛtɔn kɔni k'i ta ye walima fɛɛrɛtɔn maa dɔw k'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛtɔn bɛna di dɔ ma nin cogo in kɔni na u ti jɛ n'a ye min ye tɔndenw yɛrɛ ye Yusu ko in bɛ tu olu de bolo u ka se k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan k'u ye jɛkulu dɔw yɛrɛ sigi sen kan a ko da la koyi ni maa o maa ko k'i bɛ adama feere maa wɛrɛ ma bi i bɛ jɛkulu ɲini ɲɛ la dɛ o de kama an bɛ don min na komi bi min ye k'a dɔn k'a fɔ Modibo Dembélé vice-président de la commission finance du bureau national du parti ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni ka adama kɔrɔnin tina i k'a dɔn k'a fɔ tunumada maa si fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko cɛbɔ bɛna kɛ san 2022 a bɛ kɛ adama den yɛrɛ ye k'a fɔ ko tɛmɛsenna dɔ wa k'u ti jɛn n'a ye fiyewu cɛkɔrɔbaw yɛrɛ u bɛ fɛ k'olu dɛ kɛrɛfɛ ni ka kɛnɛ di denmisɛnninw ma olu k'u gɛrɛsɛgɛ si filɛ ko n'o tɛ ko dɔ kɛra ten dɔ kɛra jajiri fasa la dɛ Dembélé i ka kuma an bɛ jo di ma adama k'a lajɛ n'u sera ka cɛbɔ kɛ n'u bɛnn'a la a kɔni ka fisa a ye min fɔ nin tɛ denmisɛn kuma ye dɛ a ye hakilimaya kuma de fɔ baara ka ɲi hakilima de bɛ hakilima kow jateminɛ awɔ Ala k'a kunna ja Malick Jalo indicateur juróom fo kɔnɔ
lajosi ne anga sebenda seben min namba ta o ti dore maga ke to de murani mbombe sa ko amano ngon sisa na sa jogoy le combat la sen kulubali ale pumane do mi e kartini na awkado mbi nye nyere la asorolila awkado ma dobe nye ma soro ko we Senegal tagala mumini njire ya fo jema o ko ni sirana wuronye ko ka wuro di ale mo ale bi tana Senegal ne titana wa mo wore titana tange tata be tata kane ma wore titana moni afo mo ni jire kwa ajire atige atige de ndo mo so babulo koy o talaw ay wangata mi e kartini na e ale soroliko akado ibe isa kawjim do mi diaspora mbawye e kado ko lu kon ye la jaba su bela jele ta ka segere mi e conseil supérieur oluye lta make diaspora manen munumbe faranzi e kado front uni de la diaspora olu farale nywanga oluye ta make aw kado mi yok kalot leta anin nani samba fla ani muga ani kele o kera sibiri dongoy mi e aw kado masoro dore fe mi conseil national de transition ma dobe e kado ka awa mi ale ko ni puma munum vo mi anga tungarango no ya soro isa kawjim e kado akamek aknyu wuri ka jo cha mange mi ga mamba do foya no kraswe kado ma dobe ulu ko ni awa kado awa minya kama ngoya do duzukuna mi awa kado no ye jamana ko na jamana ko fela ma dobe ulu ko nda fe ninga atwa remme ka so ake munye ikado aye awkado paminda miye awkado kamalide munumbe koka o mami ndo awkado ko madmande olu bologoy awkado ma felende olu bolo miye awkado transition bana kamanza abana kabo ambe siga nyawon la isa kawjim kana ka awkado awaminye awandega koloka mvo awkado awaminye nyerala ayko awafe munumbe aypma munumfo awkado minye nyerala aminye la jaba mindo tameka awkado minye anga jamana demunu lolu be jamana kofe uka kartindi na sorolila ani awaminye nyerala aytali minge faranzi mi awkado naye awado bishimlae aykado ko ulugo ndeka jatito gangoy wa minye nyerala mamunu be nolu ye tamake no e manifestawni ko lu koni awkado ulu dimine mbado ulu ya jira kafo awamiye transition manyama munu be uka ko sugu bela jeleke malide munu be faranzi munu be koka munu be awkado nyefa wofa ka ko sugu bela jeleke wala sa olupsika lafiya soro chugo mina ko tita awkado chugo shila fo awaminye ulu be sebe munu ve ni mali yere ka sebe ndo fo ka se ka lati uluma ga ku isa ka ujumbe puma munu na ani abeka minye puma chugo munu nda ani puma ba munu nda ka malide munu be kofe olu segere ko olu ko ni awkado ko yo luka kalfa toro wa olu ti jena bi uti jena sini asonta ani sherifu nkarla nyono sherifu yere mi awkado ningola abiye sherifu aidrai kale yere awkado mi video doke elma ayefe doke fatriba awkado uluyo o video kono pmado ningo ta awkado ko dashi ni ngono mi awkado sherifu ko ye ayajira malide munu me kofe ukalla sigido me assemblée kono re mi yo ulude psika ukagele ado ulude psika fere soro mi be ato malide munu be kofe uluka lafia ga isa kawjim aleki pampa iba fon neni ninga awkado pmado fo mamunu be armade oniche mamunu be awkado jamana de munu be kofe ninga dankari ulula one jati mineke anga jamana sorolla awkado kemejo ko bi woro ko jamana de ngachile do koyi tungarangew ebe kofe olube ku jeni rofiu abana ma mie ningoye nunu ngeme ka labani minye pour que ce problème entre la diaspora et Issa Kawjim cesse le plus vite possible wala saka ngo bela jeleke jamana demu no kofe oni Issa Kawjim mimbo ni nyanje o ko psika banjugo mi aki mangu ninga tla awkado uko uluka mami basamle kono ko to kapma olu togola wa minye akidabo luka ko bela jile donc Issa Kawjim ga sa dala quoi abana
Lasara Kulubali y'ale ka fasiri ye a y'a bɔ sɛbɛnkɔrɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko le combat. Ayiwa sugulata waati sera an bɛ kɛnɛ di le beau gosse ma n'o y'i yɛrɛ kɔrɔkɛ ye a k'an bila sugu la. A banna grand frère de valeur. Lajosi min ye an bɛ taa kunnafoni sira kan. Lajosi aw k'a dɔn hali bi an bɛ taa Kayiba Jabatɛ an ka cɛkɔrɔba bɛ an bɛ ɲa an b'a fo an b'a fo awa sanga ani waati ka awa min ye an dɔgɔkɛw n'an kɔrɔkɛw an b'u bɛɛ lajɛlen wara ɲang ye ka taa se labali ɲang ma an ma ɲang an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Tijan ɲang toute la famille ɲang fo y'a fɔ Gabɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Kayi gouverneur fo Musa Bala Sumare an k'a fo k'a waleɲuman dɔn fo y'a fɔ Kayi. Yusu i ka dɔn an b'an ka musokɔrɔba ɲuman fo nin waati in na n'o bɛɛ i ka dɔn tanti Kaɲa ko fɔ an b'a fo nin waati in na Zɛrini na k'a san nɔgɔ ka i ka dɔn a mɔdenninw fɔ a kɛrɛfɛ nin waati in na danti foli min na tanti Jaba bɛ k'a lajɛ fana. Ne kɔni mɛ ne bɛ taa fɔlɔ. Cogo di? Fɛn kɛ yɔrɔ in na kɛ pharmacie Kura Vert. Wa il est temps. Voilà ne bɛ taa yen fɔlɔ. Madame Jalo bɛ yen dɛ. Bon n bɛ taa n'i ye foli kɛ. Mais est-ce que t'as foli daminɛ groupe commerce? Non n bɛ tɛmɛ hali n tɛ don groupe commerce kɔnɔ. E cogo di? Basu ne ye Maram ɲɛ ka baba. I ka laisser passer i bolo. I ka so donna ordre. Maram ye an ka laisser passer ni visa ye. A banna. Hali karisa ka laisser passer ni visa. I dɔgɔkɛ ko k'a ka foli f'i ye. Jɔnni? Kulubi kɛ. Kulubi. An b'a fɔ nin waati in na Ɲamakɔrɔ kuranin na. Lajo sa an ka don kunnafoni kɔnɔ. Yusu kunnafoni ne n'a ta min ye ka dɔn an ka taa sɛbɛnni kɔrɔ a Yusu ko dɔ kɔni ye a maminɛmuso kɔni kan tigɛ. Masakɛba a kumana a ko da la k'a kɔni y'a maminɛmuso fa. Masakɛba y'a jira k'a fɔ sibiri su kalo tile 30 juillet kalo san 2021 sigida 4 na Bamakɔ district kɔnɔna na Yusu maa min n'u kɛn bɛ k'a tɔgɔ kɔni sɛbɛn nka tɔgɔ in kɔni u kɛn bɛ k'a daminɛ na jamu daminɛ kɔni sɛbɛn IMM k'ale kɔni ye a maminɛmuso NM n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Yirimajɔ kala san 19 Yirimajɔ ale bɛ sigida 6nan kɔni na a maminɛmuso k'u bilara ɲɔgɔn na kɛlɛ kɔni kunjɛ cogo ma ɲa barisabula cɛ y'a muso fa. A banna. Parce que b'a ko kibaruya min kɔni dira ka kɛ ni polisiw ka kuma ye a kɔni jirala k'a fɔ IMM ale n'a musow de kɔni karila ɲɔgɔn na n'o b'a maminɛmuso kɔni ngofɔ nka bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ a dɔn ko cɛ in kɔni i ka dɔn manganama don tuma bɛɛ a ka ko ka gbɛlɛ a ka farin tuma bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ balabu kɔni wele nka ko in kɔni n'i y'a jateminɛ ni k'a taabolo kɔni lajɛ a kɔni maminɛmuso o bɛ to ka taa bɔ a ye kuma ni kuma Yusu a bɛ i n'a fɔ a ye wele kɔni maminɛmuso wele kɔni bila maminɛmuso ma u ka taa so u taalen kɔrɔ ko a fɛ yen sɛbɛnni kɔrɔ so taa waati kɔni sera ko kɔni tun bɛ ka fɛ ka taa so waati min na a kɔni y'a jira k'a fɔ k'a bɛ taa so min ye k'a dɔn k'a fɔ muso in kɔni dara o cogo kɔni na a taalen kɔrɔ kɔ k'a dɔn nɛgɛ kaɲɛ 22 waati denni yɛrɛ i ka dɔn a sigiyɔrɔ bɛn bɛ i ka dɔn Yirimajɔ kɔni ma i n'a fɔ ladala Yusu a taalen kɔrɔ kɔ ye cɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ale ka 4,000,000 tun bɛ yen ko 1,000,000 kɔni ye o jɛ a ye muso kɔni wele o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la muso welelen ni ka na muso ɲininka kuma kɔni taara ɲɔgɔn kan cogo kɔni dɔ la Yusu fo mankan nana bɔ o ni ɲɔgɔn cɛ a ma ɲɛ min kɔni kɔ ko a labanna i k'a dɔn k'a fɔ faali ma dɛ ka muso fa a fiancé o y'a muso fana ye wari wa wari kɛ ko 4,000,000 tun bɛ ale ka so kɔnɔ ko 1 taara o la k'a tɔ 3 ye o k'ale muso fila tɛ k'a sonyɛ ni muso ye voilà ko muso ye ale tɛ du dɔ de kɔnɔ Wasirikɛba ko o kɛlen kɔrɔ kɔ Yusu a yɛrɛ de ye muso sɔmaw wele ko musow kɔni ye juru don a yɛrɛ kan na ni ka a yɛrɛ fa Yusu a y'o kuma fɔ sɔmaw kɔni dara yɔrɔ kan polisiw fana olu ye munumunusalon kɔni a y'o fɔ i k'a dɔn k'a fɔ muso sɔmaw kɔni ye k'a sɔrɔ ka muso ta yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka taa n'a ye kiliniki dɔ la sɛbɛnni kɔrɔ ni ka taa a fari kɔni lajɛ nka a ye min fɔ polisilakaw ye Yusu o fana n'o ma kɛ kelen dɛ.
barisabula n'a y'a jira k'a fɔ ko muso y'a yɛrɛ fa juru nɔma ye muso kana nka bolo jalen de yera bolokɔniden ani sɔninɔ de taara ye muso k'a kɔrɔ a banna min ye k'a dɔn k'a fɔ kumaw kɔni taara cogo min na u taa cogo ma sɔnmaw kɔni ja polisiw fana ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛ nka an bɛ don min na ko bi n'a fana y'a jira k'a fɔ polisiw la ko muso ye i k'a dɔn juru don ventilateur la mandon bɛ sanfɛ ni k'a yɛrɛ fa bolonɔ dɔ nin kɔni yera i k'a dɔn muso kankɔrɔla la ni sɔninɔ k'o de kɔni kɛra gɛlɛyaba ye min bɛ tali kɛ kuma ninnu na kuma ninnu n'u tɛ ɲɔgɔn ta a cogo kɔni na y'u sɔrɔ nin kɔni ye cɛ in kɔni taabolo ye k'a ka fari tuma bɛɛ a bɛ balawu wuli a dusu ka fari n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ye nin ko in kɔni kɛ polisiw fana ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛ nin waati in na k'a minɛ ni k'a datugu yann'a ka kiri waati kɔni cɛ n'o bilalen bɛ ka kalo tile tan kɔnɔ ko in kɔni bɛɛ lajɛlen sigi bɛ senkan nin cogo in de la ni somɔgɔw m'a lajɛ de wayi mais fɔlɔ furu ni sisan taw tɛ kelen ye k'a fɔ ko an baw ni an mamusow ye gwɛlɛya min ye furu la bugɔlijugu ni fɛnw sisan fɛn jugu t'a la o ka ca dɛ bugɔli bɛ kɛ o yɛrɛ man kan nka k'i fa mais o de bɛ na n'o ye parce que moi je vais te dire quelque chose i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen ni o bɛ ni ɲɔgɔnna wale kɛ denmuso bɛ na so kɔnɔ k'a fɔ karisa bɛ nin kɛna mɛ o b'a fɔ ko a y'a to ko furu la ko nin bɛɛ bɛ furu kɔnɔ mais siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba il est temps an t'a fɔ ko somɔgɔw kan'u ba k'u denw di dɛ nka u fana k'a dɔn u kan ka den di maa min ma a banna parce que o de ye position ye nin n'a ɲɔgɔnna filɛ i bɛ taa sɔrɔ den wale dɔ y'a sɔrɔ a taara exposition kɔnɔ bɔn a ye mɔgɔ bila ka kuma o bɛ fɔ a ye mɔgɔ bila ka kuma a bɛ nin cogo la anw kɔni tɛ muso bugɔ la anw m'an ta bugɔ ni samara lase de ye a banna lajɔsi nin ko kɔni bɛ Adama Jabate nin kɔni y'ale ka fasiri ye ko un homme étrangle sa fiancée dans une dispute dispute de kɔni kɛra sababu ye n'u kɔni mankan n'a ye a muso kɔni k'i bolo ja a kan la lajɔsi ala k'an kun lajɛ an bɛ sɛbɛn da wari ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ walahi nka muso ninnu ka den bɛ kɛ cogo di sisan ni kɔni a bɛ gɛlɛya ni tɛ se ka sa a tɛ se ka dilan lajɔsi an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn n'an y'a ta républicain Musa Samba Jalo ale kumanen don Jelibugu denmisɛnninw olu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ Jelibugu denmisɛnnin minnu don minnu a k'a dɔn n'u ɲɛ b'a la jiginni kelen min b'u ye n'o y'u ka ballon-tan-yɔrɔ dɔ ye k'a dɔn awa min ye commune maire min bɛ yen Umaru Togo k'ale b'a fɛ ka nin yɔrɔ ye awa k'a dɔn ni ka awa k'a dɔn a jɔnforoya dɛ Jelibugu k'a dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko Angers awa k'a dɔn nin yɔrɔ in kɔni jɔra min ye denmisɛnninw ye olu bɛ se awa k'a dɔn min ye ka taa fɛn caman k'a kɔnɔ min ye hali maaw bɛ dege bolola baara la ani yɔrɔ kɔfɛlen na ballon-tan bɛ k'a kɔnɔ ɲɛnajɛw bɛ k'a kɔnɔ min ye k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ kɔfɛlen minnu filɛ min ye a bɛ k'a dɔn maire kɔni b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka nin yɔrɔ ye a bɛ k'a dɔn ni ka a dilan k'ale n'a dilan ni ka tila k'a jɔnforoya min ye a bɛ k'a dɔn n'i bɛ taa fɛn k'a kɔnɔ i bɛ wari sara k'a sɔrɔ i k'a dɔn nin yɔrɔ in jɔra min ye a bɛ k'a dɔn Angers-kaw fɛ ni k'a di a bɛ k'a dɔn anw ka jamana ma ni k'a di commune 1 maaw ma ni k'a di Jelibugukaw ma o bɛ se ka a bɛ k'a dɔn denmisɛnninw bɛ se ka tulonkɛ cogo min na nka lɔjɔsi min ye a bɛ k'a dɔn maa dɔw bɛ yen i n'a fɔ a bɛ k'a dɔn minnu b'a fɛ ka dugukolo ɲagami minnu a bɛ k'a dɔn n'olu yɛrɛ ta ye commune ka ɲɛtaa fɛ olu kɔni b'a fɛ ka waleya dɔ kɛ jɛkulu dɔ wulila k'u jɔ sa n'o ye denmisɛnninw ye a bɛ k'a dɔn u ka kumakan ye mun ye an tɛ sɔn dɔ kɛra a b'a la dɔ kɛra Tibi Tabara ni ka dɔn Loso Lasa la an tɛ sɔn dɔ kɛra min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye contrôle citoyen de l'action publique o min filɛ nin min ye a bɛ k'a dɔn olu kan bɛ ka wuli ka jɔ kɛ i n'a fɔ awa maa dɔ bɛ yen n'o ye Aba Sɛnbara ye minnu a bɛ k'a dɔn n'olu kan bɛ ka nin ko bɛɛ lajɛlen labɛn olu kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye Jelibugu n'i ye jateminɛ kɛ quartier ka bon denmisɛnninw a bɛ k'a dɔn ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ caman d'u bolo n'a fɔra ko maire kɔni b'a lajɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye a bɛ k'a dɔn k'ale bɛ nin yɔrɔ in ko k'a ladilan min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn n'a bɛ ladilan maa o maa ne bɛ tɛmɛ a kɔnɔ min ka dɔn n'a sɔrɔ mɔɲɔ di dɛ o min filɛ nin maa dɔ bɛ yen n'o ye Musa Seyi Jalo ye n'ale ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o ye a bɛ k'a dɔn Jelibuguka ye ale ni maire ka conseil dɔ don ale kɔni y'a jira a ka kuma kɔnɔna na ko maire bɛ ka taa ni nin ko in ye cogo min na min ye k'a bamayɛlɛma ko min ye a bɛ k'a dɔn maire
maire yɛrɛ ka fɔ la ko wari min bɛ don na k'a bɛ t'i jɔ miliyɔn 100 ni miliyɔn 20 na. Bisimila. Ko a bɛ taa jamana nafolo kɔnɔ. Musa Seyi Jalo. N'ale a k'a dɔn kamalen min don. A k'a dɔn ale kɔni ka commune ka yiriwa. Ani commune ka ɲɛta. A kɔni bɛ kɛlɛ la sugu bɛɛ lajɛlen la. Ni bi kɛra yɔrɔ min kan. Yalima ni se tɛ maa minnu ye. Yalima yɔrɔ dɔw bɛ yen. Minnu kan ka lasago. N'i ko k'i bɛ to o yɔrɔ ninnu a k'a dɔn ka dankaro la. K'a dɔn i bɛ taa Musa Seyi Jalo sɔrɔ ɲɛ. Hali n'a sɔrɔ conseiller don mairie la. A tɛ s'o ma dɛ. A tɛ sɔn. A ti sɔn. Lajosi min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la. Min ye a k'a dɔn ko a bɛ k'ale y'a fɔ maire ɲɛna. I bɛ ka taa ni nin ko in ye cogo min na. Min ye a k'a dɔn nin dabila. O k'a dɔn kana taa ni nin sira ye. E bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ. A ti ɲɛ cogo si la. Min ye Jakarija Jakite. N'u b'a wele ko Jaki. I k'a dɔn ale ye a k'a dɔn cadre ye ministère de la jeunesse et des sports la. Ale ye a k'a dɔn maire ye nin kuma min fɔ. A ko jɛkulu dɔ bɛ yen. Minnu sigi bɛ a k'a dɔn ka yɔrɔ labɛn. Ko nin ko in k'a masara olu la maa dun tɛ se ka ko dɔw kɛ min ye awɔ farikolo ɲɛnajɛ sira kan ni ma ministère da don a la yalima ni m'o jɛkulu in da don a la. A ko filɛ. A ko gɛlɛyalen don bi min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen olu kɛn bɛ ka wele bila maire ma u kɛn bɛ kuma min b'u da bi an tɛ sɔn dɔ kɛra. Y'a commune 1 sɛgɛnna dɛ. Kabini i k'a dɔn commune 1 fitinin. Fo ka taa se bi ma anw yɛrɛ de kɔni kunna ma diya maire ko la. A commune 1 yan. Ni ko bɛ hali ni ji bɛ tiɲɛni kɛ a bɛ fɔlɔ commune 1 de la. Dɔ kɛra. O san na an baarakɛ ɲɔgɔn Moribo. Bangɔnina kɔni. Bangɔnina. Cɛnni min donna ka Moribo ninnu k'u ka du bɛɛ bi. O kɛra. Ala n'a yɛrɛ ka timinandiya a sera ka baara dɔɔni kɛ. Commune 1. K'a lajɛ. Ale b'u kɔ b'u bolo koyi. Moribo ko ten k'olu kɔ de. Musa Sama Jalo. Ni ale ka fasiri ye. An y'a bɔ républicain kɔnɔ. I ka dɔn le combat Youssou ale kuma na Jalo service an bɛ don min na komi bi u tɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da Youssou tɔ duman dɛ maa mun bɛ hali date k'u ɲɛtɛ ko k'u tɔgɔ kɔni bɛ ninnu da bibi in na dɛ ninnu bɛ fɛ ka dankari i ka dɔn fasodenw ka kɛnɛya la nin kɔni ye a yɔrɔ de Vidansi Jalo voilà Jalo service Lagos ne ye nin ja ye banakɔ t'a ji awɔ u b'o de kɛ fɔnzi kɔnɔ et puis n'i taara Jelibugu fana la ni mun taara sirajan kelen fɛ carré dɔw bɛ yen dɔw kɛn bɛ ka o yɔrɔ kɛ wɛrɛ de carré kɔnɔna k'a kɛ wɛrɛ sagaw nɔgɔ ji bɛ jigin fa bɛɛ lajɛlen fɛ. Mais mairie fana kan k'i jɔ. Mairie de kan ka wuli ka jɔ kɛ an bɛ Siankɔrɔ ka te anw denmisɛnnin nama n'a kun fɔra ko Siankɔrɔ kun bɛna Siankɔrɔ kun ye mairie baarakɛla ye ale i t'ale nɛgɛ ka sɔrɔ fɛn n'a ma i tɛ foyi mɔgɔ bɛɛ ni i ye ji bɔ i ka da la yanni Siankɔrɔ kun ka se yen i b'a cɛ ayi dɛ i bɛ bɔgɔ de k'a kan k'a cɛ ko ɲuman k'a kɛ foyi tɛ yen n'o tɛ n'i taara yɔrɔ a bɛ tɔgɔ sɛbɛn o tuma n'i ma taa saga n'i ma taa i bɛ ɲangi n'i ma taa nin yɔrɔ kofɔlen na yɔrɔ min b'a kɔlɔsi maaw bɛ n'i nɔfɛ i hakili bɛ fourrière la fourrière i hakili bɛ fourrière la ni mɔgɔw ka baganw kun ye folofolo kɛ o kun b'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa bila yɔrɔ min na an ka commune 1 na mais commune 1 commune 6 misiw de bɛ tilen ka circulation di maaw ma ka ne kɔni dabali bannen don Bamakɔ la sa o don ne bɛ tɛmɛ misi jɔlen bɛ mobili la a nana a bɛ ka tɛmɛ ne fɛ a sina k'i kɔfilɛ ka ne lajɛ k'i nu fiyɛ ne ka mobili kan bitiri kan ne ko se tɛ ne ye se bɛ Ala de e kɔni ka taa sa e ka taa u bɛ sin ka u da i k'a dɔn yɛrɛ cɛmancɛ yɛrɛ cɛmancɛ ka tila ka banakɔ ta kɛ mais munna ninnu tɛ se ka taa Bamakɔ bagan ni mɔgɔw yɔrɔ kelen na o fourrière minnu bɛna misi mara mɔgɔ yan o de kan ka dabila ministère de l'environnement jamana ka c'est à dire sariyaw bɛ ta mais munna a tɛ appliqué mɔgɔ tɛ misi mara yɔrɔ mɔgɔ tɛ wɛrɛ jɔyɔrɔ ye dugu o dugu bɛ yen i b'a sɔrɔ fulaw olu bɛ taa wɛrɛ de jɔ kɔfɛ ko fila wɛrɛ a tɛ don dugu mais quartier bɛ Bamakɔ yan limɔgɔ kuranin limɔgɔnin in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Sunjata i b'ale de ye munumunu salo la depuis bɛ don a sigida kɔnɔ i bɛ limɔgɔ ye funufunu na i kɔ fo ka t'i bɔ a kɔnɔ misi wɛrɛ bɛ fan bɛɛ san bɛ ka na Norodoro bɛ taa fan bɛɛ ka tila k'u ka saga siri carré kɔnɔ ka wɛrɛ dilan saga wɛrɛ dilan carré kɔnɔ imagine so filɛ mɔgɔw ka siyɔrɔ filɛ o yɛrɛ suma sigiɲɔgɔn bɛɛ bɛ tɔɔrɔ nka maa si tɛ fɛn fɔ jɔn bɛ sigiɲɔgɔn dɔw fana la ayi non ni nin sugu kɛra i bɛ t'i plaigner de foyi tɛ bɔ a la Youssou foyi tɛ bɔ a la i ma da i ma si n ko foyi tɛ bɔ a la Ala k'an kunna diya mairie mɔgɔw yɛrɛ ni misiw bɛ bɛn circulation na u b'a ye foyi tɛ bɔ a la
Mais ni mingara vidange ta mingara c'est bien hein, parce que atigi a filmé c'est tellement bien fin no bo dugula taw mais ministère de environnement tere ou bien ministère de environnement de sigida redo voilà sigida redo aba nyini ministre moro konetea moro konedo awo ministry itara de kika jamana don kolosi awo wa minye sigida kala kana kadima awo moro kone mba don awo aye SMDT ka e toko basoro awo wa fonctionnaire international do mabindo akalanenu akadoni ka bo akalanenu moro kone amba nyini fe iki impliqué na personnellement minye ni ngeni ko jalo service vidansi awo ika nyini aka kiri katla ka kiti abana akanga misra jamana fusiri fana ko ka kelle so jamana do abana Yusuf Fazrika ba ale pumana ako ancha mambe amansiki ka yere nyininga ako mamumbe no lubina bano ta yoro bano ta ika do ka fo anga yoro kon na Yusu kubita boro mena ma chama bi yere nyininga olakwe jaja do were be ma chama ngun hakila ka fo ko a reporta sara la ko chama meta bo foro kono nga do be oluti ta yoro jangwe minye ka do ka fo olu kon misinga kanvo do laje ina fo jalo service na nyo naw olu kon misinga ta dayele ika do ka shuru ko kono maw kase ka etachie olu ka srate afoila ika do maw bise ka aya shuru quartier menu ne so ti bayan fa fe ka ba commune de meribe be commune ene so ti ba rodo be awo bugubare be commune de voilà ko so ti ba commune 1 a meri mo be voilà assainissement B ou impliqué là sinon en tant que membre à chaque ni so ti commune 1 meri nous be sekola yana nga se ministre ma nous ti sekola ni jamana de no ta nous be son anga fawnyana commune 1 meri ambora ku kapma fo sa oye uni demsonu ba fe ka jamba be taga demdonu tekere nga ningoina ni commune 1 meri ma fenge ma maire ni fefe be o be ka wuli ka boy ko kon fle ayu so mi nye ka do nunu ngoni nye no be ka do ka fo jalo vidansi ko ngofo jalo service barawere to olu lade lolu kon tara bano ko tara koni ka labo ninga sama o be singa ta to ro jme Yusu o be singa ta to ika do ka fo kokono wal maka ato ika do ka fo kanvo kon na Yusu o be so ninga do anga ji kon na ba joli ba kon na abeji kon nogo ninga ji kon nche aramadia dun fle ni fɛn min be n'u te ko Yusu ko kɔnɔbara de abana kɔnɔbara i ka dɔn ni fɛn langolo donna la a bɛ se ka bana jugu cɛjugu baw lase maaw kɔni ma o fasirikɛ ba ko min ye société de vidange ye jalo olu ka sira tɛ o la koyi maaw ka sa walima maaw ka bana o t'olu ka sira ye o de kama sosibayan fan fɛ i taatɔ babilikɔrɔnin na k'u kɔni ni i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ n'a ta yɔrɔ mun taara ka t'o bɔ i k'a dɔn k'a fɔ ji la nin cogo in kɔnɔna Yusu a bɛ taa baji fana la a bɛ taa baji la a bɔnna yɔrɔ min na kanko kɔnɔ quartier IP n'o sotiba asi Yusu ni quartier in tɛ quartier ɲɛnama ye Yusu ka taa nin bɔ ye olu kɔni b'u sigi u ka taa plainte kɛ n'u y'a tɔgɔ dɔn journal min y'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔ jalo service do ces caniveaux sont liés o sotiba asi mɔgɔ ka taa plainte k'a kan abana et ces caniveaux sont liés au fleuve Niger Allahu akbar o tuma an kɔni bɛ forage ji min an ka ji yɛrɛ nin dɛ ku ji bi traité ali bana ko ta ji traité bana ko ta ji do ne sani Yusu ba tɔgɔ tɛ se ka bɔ a kulo la fiyewu wallahi ala ka ŋunaja parce que b'a ko k'u ka fɛɛrɛw kɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ société de vidange jalo service Yusu fɛɛrɛw ka kɛ ni k'u wele i k'a dɔn bɔgɔ jeninen kɔni nka walasa nin na ɲɔgɔnna walo bɛ se ka dabila cogo min na anw ka jamana kɔnɔ ko n'o tɛ ko SOMAGEF yɛrɛ ka ji bilama ko durulen bɛ ni k'a nɔgɔ an ka fana kɛ bɛ gɛlɛya bi na ni nɔgɔ taara fara nɔgɔ kɔni kan k'an ka banajuguw bisimila dɛ i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ kunfilanin don i n'a fɔ i k'a dɔn ɛrɛndimiw a n'a ɲɔgɔnna caman Yusu nin n'a ɲɔgɔnna mun kɔni kɛra attention o ma ɲi dɛ o ma ɲi dɛ o yɛrɛ fa ye ala b'o bila maa la ala k'an kunna ja
Yusu o fasirike ba ko ne ni kuma yin woni fo ako ika do wuli ka jo ko ne kan ga ke min ye sigida mawye o ka wuli ka se ka do commune 1 ale tribunal mo o ka ika do nunu nomine kiri bina kunga wal ma ka wuli ka se moro ko ne ka ministre somo wal ma ka wuli ka se kene ministre somo olu ka fero sigi senga bar sabula ni mita bo kan wo mi ngono na bi se ka do ba joli ba kono ka mbela jile ka sigi na cheni e shini machine ngene ma bar sabula kono barati ko femi ma do akono ayusu abi ke sabu kana ni gola bay akoko ni ndala o fasirike ba ko ko su kan ga guso wala sayna ma ko kasira abara jalo service ku wele bogoje neka sharia e min fo ni na nyo na u ka ke ula ne krimni te jijire meni ni me wele do ko ma fa ka jama ka befa parce que on me robna jimi o kele mamunu be jiwo bita yoromnuna awo o ka bo ayoro la kata ayoro la abi wo kata ayoro mi olu ba ji mu bu ka finungo ala am se ka bana chama mlula o ba ni e ko mi ma fade ikanga kiri katla ki kiti kibla o ma fe le funer ni ale ka fasiri anya bo la jo se ameni ta teliala fami me na ka me ka ma o ka mana gwa 12e arrondissement aw kaddo yaro nyafo chegele ne be miye aw kaddo danzen ko ne belagele ba do miye atisira atikaba wa baka polisia bara mina aba barake ladriala kata se Mamadou Y Traoré miye fo kata se Maigama nunu aw kaddo mimme section Karandela nunu belagele be aw kaddo miye 12e arrondissement na sanjoli ube barala miye kungrota ani togodma nu temena yoro ubode soro danzoni kone anaga mau ikado olu kone wulika joke ye awekado mbugotigi ndoye nasu jaja awekado nasu minye awekado aka patron furuche eleni awekado dudemededo nasu ye dudemededu minye awekado barake dedu nasu jaja aka patroni che minye awekado awaminyo obetemene nasu ye chogodi katemena chogodi katemena chogodi minye awekado minye engo chogodi katemena chogodi sotloke angata sotlo abo minye oni nasu metemena mi awekado abutoro de la nasu nana kana konota nasu ngale ka konota kado awamiye nasu jigine nasu ngone flene kam debla asara ngojugo mana kono awekado minye kata de black refe du dollar olu ko ni de nye olu asika o ya soro basi be ka bonna so fe mi avocado olu ye de nda inga tani de nye polo sila mi asika le kera uyaye nasu avocado mi basi be ka ba no fe mi avocado uye nasu awa nye la kale de jigida koyi onga sako jugudu wala mungera asako jugudu mi avocado nasu wala mi avocado chei no ye avocado ES avocado mi nyera la ale entrepreneur mi kado sika kera ale de lagoy jaja avocado ale bituka temene nasu ye ni maramde ni maramde mi abi oda to abi fo baragado mako be segande ubi minango ubi jita mi ubi tlaka dude unvanata nga du chokoro ba ere du tigi era ta la josi ne miye avocado wati mina ni go kerasa ne kele nasu ko ne taraka asaka nasu ajarla ka foko nasu de dedu nasu nyini ngale ikado awa miye nasu yijo nyelare nasu ko avocado ko papa de taro papa de dore de so baba donc ni maramte souvent c'est jigiado wa voilà abenata nasu ja akobaine ni ngoni ye ndu belajele kele wati bila okera ikado minye che musoy ale kodi awkado ale minye alamine minye nasu re ko sanda ani woro nga minye do ko nasu ko samuga minye awkado fando fe ba bejira ka foko nasu sodama do re ko binan nasu ka makele ma fo alla minye awkado awachegele mimbe danzani kone minye awkado bi ale kodi meka ngo inatige minye ablara tribunal de tribunal de instance la commune 1 district de Bago olu ko mi ka ko sege yere la nasugo ko avocado ko video la ko chema biaka ka ngadale ak ngari chenyi uma atake marachi oda to muso ayaw jija o chela re ayaw chowbine re re dote
amai wala ni ko be tura barakade bolu yalma barakade bi o fere ka bonne tay kuma be ti sokono kuma be karsa na bo pupanale sokono o demso ngoni mi bolla kanema barakade bi doni ga bola maramu yere be mi abi salon fura ko paki segorota ko abi yoro fura barakade bi kodo abi murmuru na baba nyebala ni makuna jadro baba o man kelegu abi kelegu de ani bi ko akli bi kelegu ala ka kuna ja so ayajija so ay wuli kawjo ni nyuwa na mimike ko de kaja ala ka kuna ja ala ka so nyuwa na ma wati jogoro da tatira za wuli ha aya wuli ka jo ta bi barakade o mi nga altata asala ala ka kuna ja ala ka so nyuwa na ma lajo wati ko sera ame kanumba fo ku wale nyumando lajo danti foli mina sigida yele manyama yere ka chedo abdu kulubali amma foni wati na ninga awale nyumando ikado akatimina janna ka wuli ka jola sanga ani wati yusu afana wuli ka jo bagade amana yirifien baduru sigida yele bi yoro ninga turu fa bela jele fe no barakala amma fo ka wale nyumando yusu aidara ka do masika ka belebele amma fo ninga awale nyumando tonton sedu kulubali elvi tasila amba fo barabada foli danti foli na bamindaw no yenyere ka première damu amba fo barabada foli oluka wati la ko barakala de kunti abana baraka de kunti yere bi joy kolula ninga barake on ngame domine ko mbi eleni do re hakilla sako ko yamine be bla ko akara wasode ko yamine be bla mo ko jugumina barakala ka baraka de flata katla ka garnieta o tekika ambe kado le bote numéro 2 a mo fo ku wala nyimondo baragala mi metali ke kado ka fo benogo sidibila amba fo ka ikado ka fo Ousmane Barifou barabara foli danti foli mina bazin samasa bakane na ka chidon sigi me ka naje aka botigi kono ikado ka fo bananga bula ka fo ka wala nyimondo danti foli wula jambugu solo Solomani Balo ama na furmusu fo tomani ni wati na ama yine kado isabalo ko bismillah beri bacili ani bako bacili no ye bazan ferela sukuba kono amfo ko walenyundo ka folla se marambamba fatikaya gise nigila ka fo ka walenyundo ka foli ani tanni ko lase sanga ani wati miye awkado mayesa no ye karim kati ko salverla miye commerçano no temena ka boy miye foli ani tanni amo lase awkado salfu traoré miye ani bu maiga ya jakte amen nu bela jele foku wala nyimando la josi mi avocado alibi tanti awa jaraja moy touré angu foku wala nyimando mi mana mare tanti asu actrosi aluja bashikina keta jangne keta mala piesi ka foka wala nyimando ka foli anu tanni ko lase mi avocado alibi mi amadou jane foka ta se mala piesi ma amen nu fo ka foli lase mi alubuyagi nyugoti damba deumba katimba dugula de mi seba ambafo ka draman dabele ambafo nyere doake do soma pepla ambe fale kulubali fo nyarela ni wati na abika anadme ambafo ka wale nyumondo danti fulimina ka foli di agim drame ma kai kado asigebe abeba makoni wati na ambafo amanyina ni wati na ikado Dr Doloko alebe sigaso hopital regional la ambe dolofo ana baranyo bela jele ka foli anita ninta ka nyesi ni wati na ko prompe kauka demandima no be ikado ka fo RT Mali o barakelo kofo kerengerenyala ikado Ousmane Togo anaka chido ambu foni wati na ninga awale nyumondo o ikado ukatimina janu kabulika jola sanga ani watu belajele Bakare Fofana amba fuka awale nyumondo mumini njire yusu wuro kanga dale de mali bitana ede amba fuka awale nyumondo adama dumuya na furumso tenes sise ambu fo quartier Mali yusu la josi awekado asta deko ambafu sanga ani wati la mi ambafu mi alibi ka madumia ambafu ka wale mando fatufane madam kulubali ambafu ka wale mando sanga ani wati no boray
lajɔ se an bɛ foli lase aw ka dɔ Sumayila Togo seru nɔ tun bɛ ka u fo k'u waleɲuman dɔn. Yusu i ka dɔn kari don ale ni tɛnɛndon tun bɛ kasarɔ an bɛ kasarɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na waati kɔni sɛbɛkɔrɔ korona an na fɔ lamɛnbaw ni filɛlibaw ye Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan ko k'an bɛn waati wɛrɛ. Inshallah.